Bisimila an bɛ juguya an bɛ sigi min na nin ye kelenya sigi ye nin ye hɛrɛ sigi ye ala ka hɛrɛ dɔ ye an sɔrɔ waati dɔ la n'an y'a faamu an b'a fɔ ala ka hɛrɛ mɛ n'an m'a faamu dɔw tɛ degun ye dɔw kan ɔ inshallah o bɛɛ nana k'a bɛna dakuru ɲɛ fila fan fɛ ɔ ka sɔrɔ ka sira ɲini ɔ ala ye mɔgɔ mun gɛrɛsɛgɛ don a rɔ inshallah ala ka bɛɛ lajɛlen sigi ko ɲuman ala ka bɛɛ lajɛlen cɛri ko ɲuman ala k'an faamu a ɲɔgɔn wɛrɛ ma. Seydou Sidibé. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Silamɛw an bɛ fɔlɔ an bɛ ala fo an bɛ ala barikada an bɛ ala waleɲuman dɔn bi ni ala ka jɛn ye ka bɛn mɛ kalo tile 21 ma san 2025 an bɛ an bɛ nana n'o ye Duguninkɔrɔ ye Banikɔ Wolobugu komini na Duguninkɔrɔ bɔgɔda ni ala sɔnna an bɛ yan an nana an ɲɛ da an bɛnkɛw kan ka n'an ɲɛ da an baw kan an bɛnbaw a n'an dɔgɔninw n'an kɔrɔw kan ala ka lajarabi min ye an sɔrɔ yan n'o ye an bɛnba Setu ka fatuli ye ka n'an sen jɔ ka dugawu kɛ ka tila ka ɲɔgɔn ɲɛda filɛ tɔɔrɔ in an ka tila an ni ɲɔgɔn cɛ su jigi ye ɲɛnama de ye wa su jigi bɛ ɲɛnama ka fɛn min ka dugawu don ani sarakati o tuma an nana an sen jɔ an donna dɔrɔn an fɔlɔla kaburu de la dakuruɲɛ fila min kan ka taa fɔ ala ɲɛna ye k'an dama ka se ala la ka ala wele musoba in ye ka ala wele ala kanuɲɔgɔn in ye ka ala wele furulabato-muso in ye ka ala wele an bɛnbamuso ye bi a mago bɛ o dugawu min na an y'o kɛ o kɔfɛ sa an yɛrɛ bɛna dakuruɲɛ fitinin fɔ an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ yan banbatɔ kɔni ta bɔra la a tɔ y'an ɲɛnamaw de ye yan o tuma min kan ka fɔ ala ɲɛna kaburu la an y'o fɔ o ye su garisɛgɛ ye min kan ka fɔ yan sisan o ye ɲɛnamaw garisɛgɛ ye walasa bɛɛ ka sabati ɲinifɛn ka nɔgɔya ni bɛɛ fana sabatira o bɛ kɛ sababu ye fana ka barika don su la yen ka su ka kow ɲɛ a bolo yen ka tila ka barika don su kɔ la o tuma an nana an ɲɛ da bɛnkɛw kan nin kɛnɛ in kan an bɛ an bɛnkɛ bɛɛ lajɛlen fo k'a daminɛ Duguninkɔrɔ bɔgɔda la yan ka taa Duguninkɔrɔ ayiwa dugu kɔnɔna na ka taa Mɔrila ka taa Falakungo Gerenbilenni an bɛ foli ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma bugudakun fɛn o fɛn bɛ yan an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ barikada ka bɛɛ waleɲuman dɔn ɔ dakuruɲɛ fila min mana sɔrɔ an bolo bi tileba in na k'o kɛ walasa o ka kɛ nɛɛma ye ani hinɛ ye an ka musokɔrɔba ɲɛ ani an bamuso ɲɛ an bɛn'o saba kan yann'o cɛ n bɛ kuluwalaw kalan siɲɛ 4 o ka kɛ nɛɛma ye musokɔrɔba in ye ani hinɛ ye ani ala ka yafa ma fana n b'o ɲini ala fɛ n'o ye kuluwalahu ye ni ala sɔnna bisimilahi rahman rahim qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad bisimilahi rahman rahim qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad bisimilahi rahman rahim qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad bisimilahi rahman rahim qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala mursalin walhamdulillah ala ka dawro nɛma ala ka hinɛ sama ala ka yafa ma a fatura ka den minnu to ala ka barika d'u la a fatura ka furukɛ minnu to ala ka barika d'u la a fatura ka du min to ala ka barika d'u la ala kana so barika t'a fɛ ala ka limaniya d'a ma ala kira bonya kama sirifiw bonya kama sɔli ala Muhammad n'an bɔra yen ala ko kuranɛ kɔnɔ kul nafsin zaikatul maut ni ala ye aw da n bi a bɛɛ faga musokɔrɔba in ka saya ye doni ye min bɛ da ala kun n'i y'a bɔ ala kun k'a kɛ fɛn o fɛn ye i tɛ s'a kɔrɔ nin saya ye ala doni de ye wa saya fura foyi t'a la fo limaniya wa limaniya tɛ foyi ye ka jɛnɛ ye ka kunna ye k'a to ten saya ye wajibi de ye an kun tɛ yan an nana yan min nana n'an ye k'a bɛ taa n'an ye wa o bɛ taa n'an bɛɛ ye ɲumanya tɛ saya bali juguya tɛ saya bali saya kɛra wajibi de ye mɛ min ka gɛlɛn n'a bɛɛ ye o de ye adamaden bɛ sa k'i to sira jumɛn kan an bɛnbamuso in bɛ sa k'a to sira min kan o kɛra bɛɛ ɲɛna yan nin ka saya bi daminɛ waati min n'o ye bana yɛrɛ b'a minɛ waati min na a ka ko tɔ laban kɛra min ye o ma dogo maa si la yan. Su ni tile ala ko kuma, ala kira ko kuma, maaba ko kuma, maa ɲuman ko kuma, fo ka taa se saya ma. O tuma bi o mɔgɔ bɛ min an bolo yan bi, o de ye dugawu ani sarakati ye. Wa a fatu don, an seko ye dugawu min ye an kɛyɔrɔ la, an y'o kɛ. A fana bɛɛ na ni lajarabiba ye an yɛrɛ bolo, parce que ɲɛnamaya ye nin de ye. An nana, an bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ, an bɛ taa ten. Ɔ, i yɛrɛ bɛ den dɔw wolo, dɔw bɛ sa, den dɔw bɛ na yiri la ala fɛ, olu bɛ taa. Ne yɛrɛ ka muso sabanan woloden dɔ, a tɔgɔ kun ye Sɛki Abudul Kadiri Jilani tɔgɔma kun don. N y'a tɔgɔ da karamɔgɔba dɔ la. Ala kun ye gundo kɛ den in na, ni ko ko in kɔnɔ gan, n'i ye den in ta ka sigi ze kan, k'a b'a ka dɔgɔ. K'a ɲɛfɔ den ɲɛna ko nin ko in bɛ yen, o bɛ ɲɛnabɔ bilahi. Ka n'a taama o cogo la k'u ni min bɛ yen, n b'o fɔ a ɲɛna, a bɛ kɛ. Mɛ a kɛnɛ kɛnɛni ka ne to wajuli tourner yɔrɔ la dɔrɔn, ka bɛn ni bɛɛ ma fatu don yɛrɛ ye, o ne wele k'a sara, diɲɛ foyi kun t'a la. N ye tourner jɔ ka na, ka n'a sɔrɔ a su bɛ bolo la. Bɛɛ ma fana su bɛ bolo la, bɛnnakaw bolo. N k'a don ala, ne ko n ko ala lajarabi, ala bi mumuni jarabi, maa maa bi ala fɛ, ala bi jarabi. Mɛ an k'a dɔn dɔrɔn ko saya dɔw de tɛmɛna, an sera k'olu tɛmɛ cogo min na dɛ, an bɛ bɛɛ ma ka saya tɛmɛ o tɛmɛ cogo la. An fa sara don min yan, n'o ye anw mɔkɛ ye, ba lajɛ bi saya don min, an bɛɛ ko buguda cira, bɛɛ ko buguda ko banna. Mɛ bɛnkɛ maro y'i jɔ, buguda ma ci, buguda ma ban. A b'o cogo kelen la, an sera k'u ka saya kɛ cogo min na, an bɛ saya bɛɛ kɛ ten. An ba ninnu bɛ sa don min, an mɔmuso ninnu, mantɛnɛnw, bapanw, u bɛ sa don min yan, o su don don, jigitigɛ y'an sɔrɔ, an y'o di ala min ma dɛ, an bɛ nin ka saya kɛ ten. Aw yɛrɛ balimamuso n'o ye Bahawa ye, a b'a fɔ ma ko Tɛnɛwa, aw bɛ fatu don min, aw y'o ka saya bila minɛn min kɔnɔ dɛ, an bɛ bɛɛ ma ka saya bila o minɛn kɔnɔ, ala ka doni don, k'a di ala ma k'an yɛrɛ lafiya. N'o tɛ n'i k'i b'a ta, k'i b'a doni ta, i tɛ s'a kɔrɔ. Nin ka saya ye doni ye min bɛ di ala ma. Mɛ an kun tɛ yan, an nana yan, min nana n'an ye, k'a bɛ taa n'an ye, o de taara ni ayiwa anw bamuso ye. O tuma musokɔrɔba mago bɛ min na, ɲɛji tɛ dɛ, a mago bɛ dugawu de la. Wa ni saya kɛra, ɲɛji min bɛ bɔ ala t'o fɛ. Ɲɛji ye fila ye, dɔ bɛ ala b'o fɛ, o de ye hinɛ ɲɛji ye. I ni mɔgɔ min jɛra furu la, i ni mɔgɔ min jɛra sigi la, n'o sara, diyagoya ye hinɛ ɲɛji bɔli la. Mɛ ka tulo bɔ an ta tiɲɛna, kira ko k'o ye haramu ye. O tuma an kana tulo bɔ k'an ta tiɲɛna, an kana fɔ an mago sara, an ka dugawu k'a ye, a mago b'an ka dugawu la, an ka saraka ti bɔ ye. Hali n'an se mangoro den kelen wali tamaro den kelen ka hami da o kan, a ye nin minɛ ka nin dun, o hinɛ ka s'an ba ma, o y'an ka sarakati de ye. Se min b'i ye, ka dugawu k'a ye, ka ala wele a ye, a mago b'o de la, mɛ a mago tɛ ɲɛji la. Wa don dɔ an bɛɛ bɛ taa o cogo la. Kabako ye min ye, ni bɛnkɛ yɛrɛ y'a miiri, n'o ye bɛnkɛ maro, n'ale yɛrɛ y'a miiri, lajarabi minnu tɛmɛna ale kan ka kɔ bin ye, kabala k'ale da, ale ni tɔɔrɔ bɛ ɲɔgɔn na, gɛlɛya ni ɲani, ni dɔ bɔra yen dɔ bɛ na, ni dɔ bɔra yen dɔ bɛ na. Wa ala ko ten, ala jɔn si tɛ yen min t'o la. Mɔgɔ o mɔgɔ bɛ ala fɛ, ala b'i tɔɔrɔ. N'i bɛ muso fɛ, i tɛ fɛ a ka tɔɔrɔ. N'i b'i den fɛ, i tɛ fɛ a ka tɔɔrɔ. N'i b'i ba fɛ, i tɛ fɛ a ka tɔɔrɔ. N'i b'i fa fɛ, i tɛ fɛ a ka tɔɔrɔ. Mɛ ala ka jɛɲɔgɔnya, ni ala b'i fɛ dɛ, ala yɛrɛ de b'i tɔɔrɔ. Ala tɔgɔ ye ko kanuɲɔgɔn tɔɔrɔ masa. Ale bɛ min fɛ, a b'i tɔɔrɔ. Wa ni ala ye min tɔɔrɔ aw la, min ka tɔɔrɔ ka bon ni min ta ye, o de ko ka di ala ye ni dɔnni ye. O la kira sallallahu alaihi wasallam, o yɛrɛ bolo y'a den bɛɛ don dingɛ na, a yɛrɛ wolodenw k'a bɛɛ su don, k'a tɔ to den kelen ye. O kira kelen y'a muso su don k'a bila cɛgɛnɛya la san 5. Kira bangena k'a sɔrɔ a fa sara, san 6 ba sara, a dira min ma san 8 o sara. E y'o gɛlɛya da ye dɛ. N'o kɛra an na yan bi, i b'a an ka mɔgɔw b'a fɔ k'a cɛkɔrɔba tere man ɲi, k'a bolo bɛ ka denw bɛɛ su don, ko ye tere juguya de ye. Mɛ i k'a dɔn ko saya tɛ tere juguya ye, saya ye ala ka jarabi de ye. O tuma den minnu sara kira bolo, n'i y'olu lajɛ, i b'a dɔn ko ala mago bɛ fɛn dɔ de la kira la. A b'o cogo la kun. An fa n'an karamɔgɔ, n'o ye Seyidi Sherifu Usumani Madani Hayidara, a denkɛ ba, an jigi tun bɛ min kan, an ka danaya kun ye min ye, an bɛɛ bɛ wolo min na, a bɛɛ ɲɛnabɔ, n'o ye Muhamadu Madani Hayidara ye fanjini, k'a to ɲɛnamaya yɛrɛ 12 fili la, san 27, bana y'a minɛ. Karamɔgɔ y'an wele, ko ni min bɛ se min na, o k'o kɛ. An bɛ fɛn o fɛn dɔn, an y'a bɛɛ kɛ, o ma saya bali. Walayi kabi fanjini fatura, anw y'a dɔn n ko ala bɛ sɔn fɛn bɛɛ ma, parce que an ye ko bɛɛ kɛ o bɛɛ la, o ma saya bali. Ja fura tɛ saya la. Ni bana ye mɔgɔ minɛ buguda in na yan, i miiri bɛ jigin yɔrɔ jumɛn na? Dɔgɔtɔrɔso. K'an ka taa Ŋolobugu, k'an ka taa Doyila, k'an ka taa Bamakɔ. I fili yɔrɔ ye min ye, i taatɔ Joyila dɔgɔtɔrɔso la furakɛli la, Joyila yɛrɛ donda la kaburudo filɛ i numanfan fɛ yen. E bɛ ka taa Joyila saya ɲɛsiranya kama kaburudo filɛ i don dɔ su yɛrɛ kɛ bɛ yen dɔgɔtɔrɔw ɲɛna yen. Bamakɔ b'o cogo la. I tɛ to Faransi, i bɛ ka taa Faransi furakɛli la k'i to avion kɔnɔ. Avion jigintɔ piscine kan yen, ni avion ka jigin e k'i kunkolo suli i ka dugukolo fɛ, i bɛ kaburudo duguma yen ne ka jigin. O tuma ja saya fura t'a la. A fura ye jumɛn ye? O de ye lemaniya ye. Wa Ala yɛrɛ bɛ k'an jarabi de k'an lajɛ ko n'a ye nin kɛ an bɛna mun fɔ, an bɛna mun kɛ? Wa Ala an tɛna dɔwɛrɛ fɔ dɛ. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ala anw n'an ka tɔɔrɔ bɛɛ e Ala ta ye. Ala an y'an ka tɔɔrɔ bɛɛ segin Ala ma. An bɛnkɛ fila bɛ sa don min ya, o don buguda ninnu kɛra yan komi i kɛlen ka gabakuru fili tɔrɔw cɛla. An y'o saya kɛ cogo min o don, an bɛ nin kɛ ten. O tuma minnu musow sara, olu y'a kɛ cogo min na, bɛnkɛ an b'a kɛ ten. Minnu n baw sara, olu ye basaya kɛ cogo min na, o tuma n b'a fɔ ne balimaw ye, n b'a fɔ n kɔrɔw ye, n b'a fɔ n dɔgɔw ye, k'a fɔ Mamudu n'a balimaw bɛɛ ye, an bɛ an ba saya kɛ ten. Komi basaya ma fɔlɔ an na, minnu ta sara, u y'a kɛ ten, u b'a kɛ ten. K'a fɔ aw bɛɛ ɲɛna, minnu fana balimamuso fatura, u y'a kɛ cogo min, an b'an da in kɛ ten. Ko nin ye Ala donni de ye, maa si tɛ s'a kɔrɔ fo Ala. O tuma an b'a di Ala ma k'an jigi da Ala kan hali bi ka ɲɔgɔn minɛ. N'an ye ɲɔgɔn minɛ foyi tɛ tiɲɛ. N bɛ min ɲini bɛnkɛw fɛ, o bɛn de ye. Bɛnbaliya bɛ yɔrɔ min, Ala tɛ yen. Walayi Ala ko ye tiɲɛ ye, kuranɛ ye tiɲɛ ye, kira ko ye tiɲɛ ye. Nka ni ɲɔgɔn minɛ tɛ yen, Ala tɛ yen. Ni ɲɔgɔn minɛ tɛ yen, a ka dugawu tɛ minɛ. Sɛmiyɛ nasi ye tiɲɛ ye, sɛbɛn ye tiɲɛ ye. Nka ni bɛnbaliya bɛ yɔrɔ min, dugawu jaabi tɛ yen. Bɛnbaliya bɛ yɔrɔ min, gɛlɛya tɛ ban yen. Ni dɔ bɔra yen, dɔ bɛ na. A b'a si bɛɛ kɛ, a tɛ ban. A ye to an ka bɛn, an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ, an k'an ŋaniya ɲa, an k'an dusukun ɲa, an ka yafa ɲɔgɔn ma, k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma. Min tɛmɛna, an k'o to yen, an ka taa ni kura ye. Mɔgɔ o mɔgɔ ma yafa kɔrɔlen la mɔgɔw ma, Ala tɛ yafa o ma. I ye min kɛ Ala yɛrɛ b'a dɔn, mɛ i bɛ ka Ala yafa deli, a bɛ ka yafa i ma fana. E ko i ti yafa i jɛɲɔgɔn ma, e ko i ti yafa i balima ma, e ko i ti ɲinɛ kɔrɔlen kɔ. An ka kɔrɔlenw to yen, an ka kura dilan. Mɔgɔ si ti bɔ Makan ka na an ka buguda jɔ ka dama n'an yɛrɛ tɛ. N'an y'a ci, an bɛ mɔgɔ tɔw ka bugudaw jɔlen ye. N'an y'a jɔ, an bɛ mɔgɔ tɔw ta jɔlen ye, an ta bɛ jɔ fana. O tuma a ye to an ka fara ɲɔgɔn kan, an ka yan dilan, an ka yan minɛ kelen ye. N'an yɛrɛ y'a miiri buguda jɔcogo la, ka n'a ye bi an bɛ ka min k'a kɔnɔ, bilayi i yɛrɛ b'a ye nafa foyi t'an ka sigi la yan. Buguda kɔrɔ ye ko mɔnɛ donna n na, dimi bɛ ne la, mɔnɛ bɛ n na. Ne ye den dusuma de ye, n bɛ taa mɔnɛ bɔ n na, n bɛ bɔ mɔgɔw kɛrɛfɛ, n bɛ taa kungo kɔnɔ ka jɛ musow kɔ, ka jɛ dugu kɔnɔna kɔ, ka jɛ yeelen kɔ, ka jɛ nɛɛma kɔ. N bɛ taa sanji bɛ n bugɔ, n bɛ taa foro kɔnɔ, n bɛ baganw mara, n bɛ sɛnɛ kɛ ka bɔ nɔgɔ la. Ni fadenya ye bɔ dugu kɔnɔ, fadenya min ye bɔ dugu kɔnɔ, fadenya min bɛ buguda la bi, o tɛ dugu kɔnɔ, hali ka segin dugu kɔnɔ. Buguda ye mɔnɛ de ye, mɔnɛ. Ko mɔnɛ donna n na. An nana o yɔrɔ la ka na kɛ kulonkɛ ye. Baara tɛ ka kɛ bilen. Ni 9h kɔni ye cɛ dalen sɔrɔ buguda la, hali ka taa so. Buguda, i ɲɛ man ka da sɛ k'i ka buguda la. I kan ka taa foro la k'a sɔrɔ sɛ ma wuli. I bɛ na so, o b'a sɔrɔ sɛ dara. Parce que ko mɔnɛ b'i la. Mɛ n'i nana buguda kɛ kɔgɔjɛ yɔrɔ ye, i ɲinɛna ne cogo kɔ. Komi anw wolola yan de, mɛ minnu nana u b'anw nacogo dɔn. Mɛ minnu wolola yan, u t'a dɔn fɛn min don. Sinon, buguda kɔrɔ ko mɔnɛ bɛ ne la. O tuma an bɛ mɔnɛbɔ yɔrɔ de la. Mɔnɛbɔ yɔrɔ la, kulon tɛ yen, fadenya tɛ yen, an bɛ ɲɔgɔn de minɛ pour que ka dilan. O tuma an bɛ dugawu kɛ buguda in ye, ka dugawu kɛ duguni kɔrɔ ye, ka dugawu kɛ nabaga bɛɛ ye ani balimasira bɛɛ ye. An bɛnkɛ minnu y'an kɔ saya la, bɛnba minnu y'an kɔ saya la, an mɔmuso minnu y'an kɔ saya la, an ba minnu y'an kɔ saya la, u bɛɛ mago b'an ka dugawu la nin kɛnɛ kan. An bɛ dugawu k'u ye. Tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la, su jigi ye ɲɛnama ye. I n'a fɔ kasoladen jigi ye kɛnɛmamɔgɔ ye. Mɔgɔ min bɛ kaso la, mɔgɔ bɛ kɛnɛmamɔgɔw kana faamaw de deli. Wa ni somɔgɔ b'i la, n'i ka mɔgɔ minɛna, a bɛ taa faamaw deli a ka bila. O tuma sisan, anw bamuso filɛ Ala faama bolo kaburu kɔnɔ. Ni o y'a ye ko anw nana, anw ma taa Ala deli ale ye, o b'a yira ko anw ɲinɛna ale kɔ. O de la an taara ka taa an ka jɔnya yira Ala la kaburu da la. K'an tɛgɛ ja ka kuma Ala fɛ, gundo min b'an ni Ala cɛ. Ka kuma Ala ka se ka hinɛ a la, ka kaburu nɔrɔ anw ka nali kama ani sigi in kama. O tuma an b'a ɲini Ala fɛ, Ala ka samiya diya an yɛrɛw la, ka ɲɛnamaya nɔgɔya an yɛrɛ bolo. A bɛ ŋaniya siri, an bɛna dugawu kɛ. Silamɛ su an'an yɛrɛ ka dugu taacogo ɲɛ ani samiya jali ani bɛn ka sabati ani kɛnɛya sabatili, an bɛna bɛɛ fɔ Ala ɲɛna yan. Wa an dalen b'a la fana yan ye dugawu jaabi kɛnɛ de ye. O tuma bɛɛ k'i tɛgɛ jɛ, an bɛna kuma Ala fɛ ni Ala sɔnna. الرحمن الرحيم. يا الله يا فرد يا جبار يا لطيف يا نعيم يا شافي يا مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين. يا مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين. يا مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنون رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد عدد ما في والصلاة والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله كهنا سامع الله كيافوم الله كهنا سوما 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 الله كهنا سوما الله كيافوم الله كهنا سوما.